Kɔrɔdugaya ye yakɔrɔba de ye Mali jamana kɔnɔ. Kulu don min lakodɔnnen don jamana kɔnɔna la kabiri lawale la. Kɔrɔdugaw u ka baara sigilen don hakilisigi ni basigi ani bɛnɲɔgɔnya ɲinini na k'o don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo n'a bilala kɔrɔdugaw ka bolo kan ɲɛ bi sɔrɔ a la. Min bilalen don Mali jamana seko a n'a dɔnko tarikuw kɔnɔ. Siya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye kɔrɔdugaw la. I n'a fɔ bamananw, marakaw, siyanafɔw, samɔgɔw a n'a ɲɔgɔnna caman. Danfara min bɛ kɔrɔdugaw ni matɔw cɛ o de ye u ka donfini ye min bɛ kɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen de ye. Boîte kolonbo la, galamaw, dungare, bigansu, kolow ka se fɛn caman wɛrɛw ma. Min yɛrɛ de bɛ danfara don u ka kulu ani kulutɔw cɛ jamana kɔnɔ. VOA Banbara ka bi gɛrɛn kɔnɔ an wulila ka se Mali kɔrɔdugaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Lamini Jara ye. Baro in tako fɔlɔ an tun y'o lase aw ma VOA ka gɛrɛn kɛnɛ ka araba tɛmɛlen. A tako filanan ye nin ye. Kɔrɔduga Lamini Jara tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔ ɲana. Kɔrɔdugaya ye taabolo dɔ ye min bɛ anw fɛ yan a mɛnna. A bɛ tali kɛ a tɔgɔ la. Dɔw b'a fɔ kɔrɛduwa, dɔw b'a fɔ kɔrɔduwa. Kɔrɛ ye laada ye min bɛ lakile anw fɛ san 7. Lamini Jara, kɔrɔdugaw bɛ sɔrɔ Mali jamana marabolo fan jumɛnw na? Kɔrɔdugaw ni kuma jalandan bɛ se k'a fɔ kɔrɔdugaw bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Mali yɛrɛ kɔnɔ yan kɔrɔdugaw bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Walima i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ cogoya wɛrɛ la, nka i b'a sɔrɔ a waleya ni kɔrɔdugaya kelen nin ye. N ye yɔrɔ minnu yaala ni n y'a dɔn kɔrɔdugaya yɛrɛ bɛ sɔrɔ a yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. Kɔrɔdugaya fanga ka bon Sikaso kosɛbɛ, a fanga ka bon Segu fana, Kulukoro fanfɛla ninnu na kosɛbɛ, a fanga ka bon o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ Mali kɔnɔ. Kucala komi yɔrɔ wɛrɛw bɛ ma se k'olu yaala kosɛbɛ i n'a fɔ o ye kɔrɔnfɛnyanfan ninnu ye kosɛbɛ, n tɛ se ka fɔli kɛ ka se o yɔrɔ nin ma kosɛbɛ. Ko kɔrɔdugaya ko suya b'a kɔrɔ, ko hali ni sanjiko gɛlɛyara dugu kɔnɔ ni kɔrɔdugaw welela n'u y'u ka labɛnw sabati o nɔgɔni fɛ ko Ala bɛ nɛɛma kɛ o dugu ye. Hali ni dugu sanjiko kun gɛlɛyara i b'a sɔrɔ dugutigi a bɛ wele bila kɔrɔdugaw ma, kɔrɔdugaw bɛ taa u ka labɛnw sabati ka kuma ɲɔgɔnya k'u ka laadaw lakilen. I b'a sɔrɔ kɔni Ala barika la sanjiko kɔni a bɛ sabati. O bɛɛ b'a yira k'a fɔ bɛn ni kelenya ani ŋaniya kelenya o de bɛ ko laban. Sabu boloŋɛden kelen de bɛlɛ ta. Ni kɔrɔduga kelen ɲɛnajɛ k'i ɲɛna n'i taara fan wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ ni dɔ wɛrɛ bɛ ɲɛnajɛ kɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko fila bɛɛ ye formation kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ k'i kɔnɔ ko fila bɛɛ ye ko kelen kɛ ka sɔrɔ u ma deli ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ. O b'a yira k'a fɔ u ŋaniya ye kelen ye, u ka laɲini ye kelen ye, u bɛ min nɔfɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Kuma laban jumɛn b'i bolo ka da nin bɛɛ lajɛlen kan? Ne ka laɲini ye min ye halisa o bɛ bɛn de ko fɔ ani mɔgɔw ka kɔrɔdugaya dɔn ka don ba la kosɛbɛ. Minnu t'a dɔn u ka dɔn fɛn min don, dɔw bɛ yen i bɛ taa kɔrɔdugaya wale kɛ u la ka kɔrɔdugaya taamasiyɛnw yira u la walasa ka fɛn dɔw ɲɛfɔ u ye cogoya dɔ la nka u t'a faamuya. Tiɲɛ don bɛɛ ka fɛn tɛ, o de kosɔn n y'a fɔ n ko dɔw b'a dɔn dɔw t'a dɔn. N'o tɛ kɔrɔduga b'a ka kɔrɔdugaya kɛ a t'a kɛ ko walasa mɔgɔ ka ɲɛbɔ fɛ walasa mɔgɔ ka fɛn k'a ye, nka a ka sira de o ye, o ye laada de ye, o de jagoyalen don a kan. Nka n'a y'a kɛ n'i y'a ja don a la fana caman bɛ u bɛ finikolon ni fɛnw ta ka siri siri u yɛrɛ la k'u yɛrɛ masiri cogoya dɔ la k'a fɔ ko olu ye kɔrɔduga k'a sɔrɔ kɔrɔdugaw tɛ. An b'o caman de ye u bɛ tila ka segin ka na anw fɛ yan n y'a kɛ ten n donna ten n bɔra ten k'a sɔrɔ a tiɲɛ man ca. An ye min sɔrɔ bi ka di aw ma VOA Banbara ka gɛrɛn kɛnɛ kan o tun ye nin ye Mariam Tarawele.